N'i ye barika da Ala ye, sukuri ɲuman i ka barika da nafa bɛɛ linafsi yɛrɛ kun de ye. Mɔgɔ min n'i kafiriyara, i ka dɔn ne ma ani yun ne ma ye masa kaarilen ye ka bɔ o tigilamaa ma, masaba don a ka baaraw rɔ. Nɛgɛli yira sa min kun hami b'a la, hami banna, parce que fɛn mana fɔ adamaden hami b'i la, n'i ɲɛ dara ka sɔrɔ hami banna. Ee, i m'a ye ni cɛw ye ɲɔgɔn sɔrɔ muso min na, n'u girinna nɔfɛ, hami bɛ bɛɛ la. Ni e min b'a ta, n'i y'a ta dɔrɔn, n'a donna tile 2 tile 3 dɔrɔn, furu yɛrɛ ja dan bɛɛ ye kalo 3 ye. Furu ja dan bɛɛ ye kalo 3 ye. Aw de bɛ k'a fɔ k'u ka dɔ bɔ a la. Karamɔgɔ kɔni ye min fɔ an ye, a ja dan bɛɛ ye kalo 3 ye, a tɔ bɛɛ sa, a tɔ bɛɛ ye kɛnɛkiri ni min ye, kɛnɛkiri ni kunni, kɛnɛkiri fɛn niba kini kɛnɛ, fɛn dɔ de tun bɛ an bolo ko kɛnɛkirini, o ka kunna komi niba kini bɛ cogo min, a ka kunna ka tɛmɛ niba kini kan. Ɔ, kɛnɛkiri o kɔni, ayi, o kɔni i bɛ kɛnɛkirini kumu don sa. Somɔgɔw ye ne bonya, o ye hɔrɔnkan fɔ n ye, a bɛ ta o kan dɔrɔn. Allahu akbar. O yɔrɔ bɛɛ Nabilayi Sulemana ko a y'a ka nɛgɛli, a y'a ɲɛlɛma la, a ye a y'a kɛ dɔnbagalafili a tigi ye. A y'o fɔ yɔrɔ min, jinɛ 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 sitanɛw bɛ yen, u na ɲɔgɔn sɔrɔ a la kɔrɔ, u ye sanfɛla bɔ ka kɛ dugumala ye, ka dugumala kɛ sanfɛla ye, ka cɛmancɛ kɛ kun ye, k'a yɛlɛma yɛlɛma i kɔrɔ. Ala ko cogo di? An bɛna filɛli kɛ. Yala muso in ye maa ye, a tahtadi, yala muso in ye maa ye, a bɛ kana ka taa bolofɛn kɔrɔ dɔɔni ma wa, walima a bɛ kɛ mina lezina maaw ye la yahtaduna, maa minnu n'u bolofɛn bɔr'u bolo, u t'a dɔn bilen. Dɔ bɛ yen, n'u bolofɛn bɔr'u bolo ka san 10 kɛ, n'u y'a ye, u b'a dɔn. Dɔ bɛ yen, n'i bɔra n'a ye ka sɔrɔ ka taa so kɔfɛ dɔrɔn, n'a bɛ fila ma t'a dɔn, hali a ka duloki don da bɛɛ n'i cogo don Ala bolo. Allahu akbar. Bana min ni Balikisa nana qila, o ko a ma hakaza arshuki, yala e ka nɛgɛli bɛ komi nin cogo in de wa? U ye istifhamu kɛ k'u b'a ɲagami a ma. Qalat, Balikisa ko, a ko n'i ye nin, n'i ye nin sigilen ye cɔncɔn, i b'a fɔ ko nin min filɛ huwa, ko nin de ye ne ka nɛgɛli ye. U ye ɲininkali ɲagami, a fana ye jaabi ɲagami u bolo. U k'a ma ko hakaza arshuki, n'u ko ko hada arshuki, n'i ka nɛgɛli, a b'a fɔ ko n ka nɛgɛli de ye nin ye, parce que i ye nin fɔ, a fana ko ko a bɛ komi nin yɛrɛ don. Allahu akbar. Wa utina, u y'anw sɔn ali ilima, dɔnni na, ka ko Balikisa nali ɲɛ, anw kun kɛra musulimi na yɛrɛ kun dibaga ye Alahu taala ma. Fɛn ye Balikisa bali, Balikisa kun kɛra a bɛ fɛn min bato n'a ma kɛ ni Alahu taala, o de y'a bali Ala batoli la. I ka dɔn Balikisa ale kun kɛra min qawmi, maaw dɔ de ye, kafirina, maa minnu kɛra kafiriw ye. Ɔ, o kɛlen, jinɛw ko ko Balikisa ko ni Sulemani ko min natɔ filɛ, ko n'an ma ɲɛɲini kɛ nin ko in na, an bɛna to an b'an si kɛ jɔnya la. Yala Ala ka nɔ ɲuman ninnu, a si tɛ mankutu jugu fɛ, o si tɛ mankutu jugu fɛ, o tɛ kasa go fɛ. Ayi, kasa go u t'o fiyewu, u tɛ mankutu jugu fɛ. Jinɛw ye dɔ Sulemani nɔfɛmɔgɔ dɔw ko ɛ k'ale bɛ ko in girin na, ko n'i yɛrɛ ye muso in, a ka ɲi ka taa, ko a sen bɛ komi fali sen. Jinɛw y'o fɔ Sulemani teri dɔ ye. O nana ko patɔrɔn k'a fɔ ko muso in sen bɛ komi fali sen, ko ee, ne t'a fɔ bɛ Sulemani kɔnɔ, n'a nana dɔrɔn b'a furu. Bon, nin fɔra yɔrɔ min, a ko min ye nin fɔ, o tuma o tigi o baara kɛ. Mɔgɔ i b'a sɔrɔ ko ka npɔn dilan sisan, npɔn in bɛ dilan k'a bili, a bɛ bili ni fɛn de ye, verre de ye, verre girin, a bɛ bili n'o de ye. N'a dalen bɛ a da dalen bɛ ji sanfɛ i bɛ jɛgɛ ye kɔ rɔ i y'a faamuya i bɛ jɛgɛ ye kɔ in kɔnɔ i bɛ e bɛ fɛn sanfɛ wɛri in sanfɛ npɔn in sanfɛ a b'i k'i ɲɛna k'a fɔ i bɛ kɔ i bɛna taama ji de la sisan u y'a dilan k'a nugu k'a kɛ de i tɛ différence si dɔn minnu y'o fɔ k'u n'a kɛ ten u y'o dilan ko o cɛ n'an kun y'a dɔn an ye min fɔ an kun b'a to an kɔnɔ an ye baara sɔrɔ ayiwa nabila bakisa nana sa a nalen nin sigilen b'a ka nɛgɛli kan ninnu bɔra yan sani k'u segin o y'a sɔrɔ nin tilara u ma kɔni ma bɔ ka nin to yan ciden ninnu bɔra yen an'u segin o segin u nalen u ma bɔ ka npɔn in to yen ala ko cogo di u ko balikisa ma udukuli e ka don asariha npɔn kɔnɔ awɔ npɔn de tɔgɔ ye sari e ka don npɔn kɔnɔ tuma na min ra'atihu a ɲɛ dalen wɛri nugulen kan a y'a bisigiya lujatan jidunba ye a y'i birikɔrɔ ka fini cɛ ka bɔ a senkala la a ye fini wuli an saqayi ka bɔ a senkala fila ma k'a bɛna ji cogoba a ye fini ta yɔrɔ min nabila sulemana y'a sen ye sen ka ɲi aa b'a furu fɔlɔ awɔ anw fɛ yen ala tɛ sago ɛɛ ɛɛ nudiba lahu an nazara ila wajihiha wa yadayha wa saqayha anw bolo a bɛ bɛn sani i ka muso ɲini i k'a bolow lajɛ fɔlɔ ani ɲɛda ani senw ɔ ɔ ni n'a sɔrɔ n'a y'a sɔrɔ ni ni bagi b'a la i b'o i b'o tarasi sɔrɔ bolo la ni ŋɛɲɛ b'a la i b'o tarasi sɔrɔ bolo la ni sen kɔrɔ t'a la n'a y'a sɔrɔ ŋɛɲɛ bɛ jugunan na i b'o o nɔ sɔrɔ. Ayi ayi n'i bɛ muso ɲini i b'a bolo minɛ k'o lajɛ fɛn t'o la o a bɛ kɛ mɔgɔw de ɲɛna dɛ i ni muso dɔrɔn tɛ so kɔnɔ dɛ i kelen n'a tɛ taa so kɔnɔ dɛ an ka taa so sen fila in bɛɛ ala kuta de ye Allahu akbar o yɔrɔ bɛɛ nabilayi sulemani y'i sigilen kanto a ko i filɛ kɔ min da la i bɛ kɔ min da la kɔ don min nugulen don min kawarira kabini wɛri la a ko ji dun tɛ wɛri dilannen don ka kɛ kɔ ye ɔ taa maa dɔrɔmɛ ta bila ka taa d'a ma n bɛ in bila ka na ala ka n'a tigilama sara o bila ba o bila ba bila ɲɛ kun tilenna la awɔ i bɛ dugu an bɛ dugawu k'a tigi ye masha Allah. Balikisa ko ne ma i k'a dɔn ne Balikisa ne ye n yɛrɛ kun tɔɲɔ ni tana batoli ye nka sa bi ne ye n yɛrɛ kun di ka fara Sulemana kan lillahi ye n yɛrɛ kun di Ala ma rabbil alamina min ye danfɛn bɛɛ lajɛlen ma ye komi a ye sen ye sa si min b'a la o ma diya ye a ko jinɛ aw min kɛra sababu ye si ye fɛn bɛ si in bɔ sen kan a ye na n'o ye joona fɛn bɛ si bɔ farikolo la o yɔrɔ bɛɛ ko ko nawura bɛ yen nawura o yɛrɛ o ye bɔgɔ dɔ ye a bɛ ji jukɔrɔ yɔrɔ de la o taara o bɔgɔ ta ka na n'i y'a mun si la sisan i b'i sigi miniti 5 han i b'a ko ni safinɛ a bɛ bɔn ka bɔ si bɛ bɔn ka bɔ a yɔrɔ bɛ nugu tewu o nana n'o ye a y'o kɛ muso in sen na han si bɔra a la n'i ye sen nugulen ye nabila sulemana y'a furu olu siranna min o kɛra a furulen a y'a kɛ kalo o kalo a bɛ taa bɔ a ye n'a taara a bɛ taa tile 3 sigi ni tile 3 banna a bɛ na jɛni a ka masaya b'a bolo. Ka fara Sulemani ta kan, ko bɛɛ ma kɛ cɛ ta ye sa wa? Ɔ, Ala nana kɛ muso ka masaya nana ban. Ne Nabila Sulemani ka masaya banni, bɛɛ b'i ka masaya kunna. Nabila ka Sulemani fatura, muso fana ka fanga banna, ko nana to jɔnni bolo? Alahu taala. Nabila Sulemani bɛ fatu don min, a ye fanga ta k'a si to san 13. A bɛ fatu, a y'a sɔrɔ si bɛ san 53. Fasubhana man, sɛnɛ bɛ masa ye, la inqida, banni tɛ, li dawami mulkihi, masa min ka masaya dun min na. Allahu akbar. Dɔ ko an ka taa, an ka taa. Walaqad arsalna salihan, wallahi anw masa ye Nabilayi Salihu ci ka taa Samudakaw ma, u balimakɛ dɔ kabila la. An k'u ma, aw ka Ala kelen pe bato. Fa idha hum, ye Samudakaw sɔrɔ, o kɛra jamakulu fila ye, yakhtasimuna, o bɛ ka kɛlɛ. Jamakulu kelen bɛ Ala ni Nabilayi Salihu fɛ, jamakulu kelen bɛ kafiriw ye. Qala, Nabilayi Salihu ko, y'an ka mɔgɔw, mun kosɔn tastajiluna, aw bɛ goniya ɲini kɛ ni juguman ye, n'o ye lasaba ye, sago ɲuman nali ɲɛ? A mana kɛ n'aw tun bɛ se ka yafa ɲini kɛ Alahu taala fɛ, la'allakum, a dɔrɔ aw, turhamuna, Ala bɛ se ka hinɛ aw la. Araba su, bi tɛ ntɛnɛn, sini tɛ tarata ye, sini su o ye araba su ye. Ni minuit sera, ni maa min k'a ta minuit la sera ka taa se une heure ma, ne istighfaru ta, i mana kɛmɛ o kɛmɛ kɛ, i b'a fɔ ko tastaghfiruna Allah la'allakum turhamuna. Tastaghfiru, i mana kɛmɛ o kɛmɛ kɛ, i b'o kɛ fo ka taa se une heure ma. Ni une heure sera, i b'a jate, n'a sɔrɔ i ye jate min sɔrɔ, i b'a Ala deli. N'i y'i da kabini sini su, n'i tilara, n'i dara ka sunɔgɔ, i ba ye fɔlɔ, han, muso donnen bɛ mangoroden mɔni la ka na d'i ma fɔlɔ kosɛbɛ. Astaghfirullah, astaghfirullah, n'i ye kɛmɛ o kɛmɛ kɛ, tastaghfiruna Allah la'allakum turhamuna, i bɛ to a kan fo ka taa se ni une heure ma. Ni une heure sera dɔrɔn, han han, kɔni tɛ bɛɛ kɔni, n'i ye kɛmɛ o kɛmɛ ko tastaghfiruna Allah la'allakum turhamuna, n'i y'o kɛ, ɔ, sani araba araba sini su ku ɲɔgɔn cɛ, ni lahala min n'i y'o ye garisɛgɛ ko la, i y'o ye, Ala m'o a nɔgɔyara an ye. Dɔw b'a fɔ k'i ka seli fara a kan. Seli min bɛ fara a kan, o ye suran fila min, kelen ye Ala, Ala, o bɛ Ala dɔrɔn kun kan, kelen bɛ Ala kira dɔrɔn kun kan. I bɛ arakan fila seli n'o de ye. Min bɛ Ala kira kun kan, inna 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 a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Maa si tɔgɔ tɛ nin na, kira kelen pe. Ɔ, min bɛ Ala kun kan, qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. I bɛ se i bɛ arakan fila seli ni nin ye so. N'i y'a sigi, i bɛ astaghfirullah ta. N'i ye 1000, 2000 kɛ, i bɛ wuli, n'i bɛ arakan fila seli n'a ye, i b'a kɛ, i mana 3000, i bɛ wuli, arakan fila seli, a bɛɛ ka kan. N'i b'o kɛ dɔrɔn, garisɛgɛ la, han. Kosɛbɛ kɛ. A ko wa bil ashari hum yastaghfiruna. A ko kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfiruna. Sanga ni wagati bɛɛ, n'i bɛ Ala wele, duwawu bɛ jaabi su fɛ. A bɛ jaabi tile fɛ dɛ, nka sufɛ ta de jaabi ka di. O ye kalancogo ye. O wa bil ashari wa bil ashari, a bɛɛ ka kan. O ye kuranɛ kalancogo ye. An ko di, han, qalu, nin kɛlen, Samudakaw ko, anw yɛrɛ de ye tayyarna, anw ye yɛrɛ de ye tere sɔrɔ ni ye Salu na sababu ye, an ye tere sɔrɔ ni maaw sababu ye, maa minnu faralen b'i kan. Aw nali an fɛ yan, n'a y'a ka seliko in daminɛ, sanko wɔɔrɔ kɛra. Nabila Salu ko ma, aw ka tere indallah, o bɛ Ala de yɔrɔ, Ala de n'aw ma n'a ye o kuma bila. Antum, aw ye maaw ye, tuftanuna, o bɛ maa minnu jaabi. Ɛɛ kamalen 9 kun bɛ filimadinati samuda dugu kɔnɔ. O kamalennin 9 bɛ tiɲɛni de kɛ dugukolo kan n'ala kuta kow kɛli ye, wala yuslihuna tɛ ɲani kɛ n'ala bato ye fiyewu. O kamalennin cɛ 9 ko aw k'a kali bilayi ni Alahu taala ye, walayi an bɛna nabilayi salihu an bɛna janfa k'a faga su fɛ a n'a ka dungew. N'an y'u faga su fɛ, an bɛ o tɛmɛnen kɔ an bɛna a fɔ liwaliyihi a ka jelitigi ye ma shahidina ka anw ma hadari muhlika ahlihi a dungew bɛ sa don min an kun tɛ an bɛ dugu taa déclarer. N'an bɔra n'an taara tile 3 kɔfɛ an bɛ nin baara in kɛ ka sɔrɔ a bɛ k'an bɛ taama yɔrɔ la, anw tɔgɔ tɛna k'a la. Awɔ ɛɛ jago n'i b'i ka dabali sigi, n'i bɛ dabali jugu labɛn a labɛn kana labɛn jɔn kunnandi kama dɛ. N'i y'a labɛn o kama dɔrɔn a bɛ jigin i kan. Jɔn kunnandi kana labɛn, n'i y'a labɛn o kama a bɛ jigin i kan. Wa makaru ala ko cogo di? Wa inna anw lasadikuna ne kɛ tiɲɛfɔlaw ye. Nabilayi salihu ka maaw ye dabali jugu siri, u ka dabali jugu la anw masa yɛrɛ an ka dabali siri, an ka dabali siri cogo la adamaden ta bɛɛ bɛ kɛ yɔrɔ min bɛɛ ye kafiriya baara ye ani juguya ye. Anw masa ta bɛɛ bɛ kɛ ɲuman ka de kan. A ye n teriw kisi, n teriw bɛ kisi cogo min dabali sirila n'o de ye malikaw bolo. Wa anw b'an ka dabali siri tuma min a y'a sɔrɔ samudakaw olu ma bɔ anw ka dabali siri tuma kalama, olu ta dun sirila anw ɲɛna. Fanzuru e ka filɛli kɛ cogo min samudakaw ka dabali kɔ laban kɛra min ye, o de ye i k'a dɔn anw masa damarnahu an y'u mugumugu an'u ka maaw ajmaina o bɛɛ lajɛlen ni sɛden jibiri ka parankan ye. Ka teliya n'i bɛ so kɔrɔ minnu na, o de y'u ka du ye hariyatan hali so biliw binnen bɛ ka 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 piyew jɔlen to bima zalamu o kɛr'u la ni e tɔɲɔni min kɛ o sababu kosɔn. I k'a dɔn kabako bɛɛ samudakaw halaki cogo la ka maaw faga ka so to a cogo la, kabako b'a la maaw ye yalamuna maa minnu b'a dɔn anw masa ye maaw kisi, maa minnu limaniyara n'u kɛra yattaquna n'u bɛ siran Alahu taala ɲɛ. E ka nabila lutu ko suma waati min nabila lutu ko a ka maaw ma yala aw de bɛna juguman ma wa alihala maaw tubsiruna an ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na bɛ ka ɲɔgɔn filɛ cɛ u bɛ kamalen minɛ sisan k'a di kamalen dɔ ma i bɛ bin a ka mɔgɔ tɔw sigilen ɲɛna i bɛ k'a ɲin u sigilen ɲɛna o y'o ye n'u bɛ jɛnɛya kɛ u b'a kɛ ten mɔgɔw k'i sigi k'aw lajɛ ɲɔgɔn na. Allahu akbar ayi naku i k'a dɔn aw de don aw de bɛna cɛw ma ni dungo la n'a ma kɛ ni musow ye o kuma bila aw saduminkaw aw ye maaw ye aw fililen bɛ a ka ko laban ma. Nabilayi lutu ka maaw ka jaabi ma kɛ dɔwɛrɛ ye fo olu ko a ye lutu n'a ka somɔgɔw labɔ a ka dugu kɔnɔ. I k'a dɔn lutu o n'a so o de ye maaw ye yatataharuna k'u b'u yɛrɛ lajɛya. Anw masa ye lutu kisi a n'a dungew fo n'a kɛra a muso ye an y'o latigɛ minal ghabirin o kɛra tobaga ye lasɔrɔ gɔngɔn na. Wa amtarna anw masa ye sanji nali kɛ saduminkaw kan sanji la babalimɔgɔw ka sanji cɛjuguyara n'o kɛra saduminkaw ka sanji ɲɔgɔn ye ka bɛlɛkisɛ ka bɛlɛkisɛ mɔ tasuma jahanama kɔnɔ k'o suura aw kan o sulen aw kan aw goniman kɛra aw kun kan ka dugu bɔ k'aw dafiri k'a n'a goniman to aw ka aw tɔ baara. Allahu akbar ya Muhammad k'a fɔ a fɔ tanu bɛ Alahu taala ye kisi bɛ Ala ka jɔnw ma jɔn minnu anw masa ye jɔn minnu sugandi. Ne bɛ ɲininka yala ala wɛrɛ bɛ wa? Yala Allahu taala ala de ka fisa wa amma walima fɛn de ka fisa tushrikuna bɛ ka jo filankɔya kɛ ni jo minnu ye min ɲininka yala masa min masa min ye sankolo wolonfila da a ye dugumakolo wolonfila da a ye ji jigin lakum aw ye ka bɔ san na Anbatina an ye fɔnni kɛ bi ni ji ye nakɔforow la zata bajatin min kɛra cɛɲɛ donkɛ ye a tun man kan lakum aw ye shajaraha n'aw tun bɛ se ka yiri dugukolo yiri n'aw tun bɛ se k'o foni yala ala wɛrɛ de don n'o fara ala la n'o farala ala kan ka ala dɛmɛ ka ka bi sanji na ka bin falen o kuma bila kafiriw maaw don yadiluna maa minnu bɛ filankafoya kɛ Alahu taala ma yala masa min masa min ye dugukolo kɛ sabatilifɛn ye masa min ye kow ci ci dugukolo ni ɲɔgɔn cɛ a ye kuluba sabatilenw bila dugukolo kan a ye sinsan don bayinal baharayini ba fila ni ɲɔgɔn cɛ ne kɔgɔji ni ji duman ye yala ala wɛrɛ don o farala ala kan ka ala dɛmɛ wa o kuma bila kafiri sɔ caman bɛ yen ala kelebancɛ o t'o dɔn yala maa min masa min bɛ maa kamana ganbagatɔ jaabi mana min ni kamana ganbagatɔ y'a wele a bɛ tɔɔrɔ ta ka bɔ a da la masa min bɛ aw kɛ khulafa al-ardi dugukolo khalifaw ye yala ala wɛrɛ de don n'o farala ala kan k'aw dɛmɛ wa fɛn ka dɔgɔ kosɛbɛ tazakkaruna n'aw b'o waajuli minɛ yala masa min masa min bɛ aw kana yiri dibifinw na ani ba dibifinw na n'i bɛ taama sira b'a la b'i kana ani yala masa min masa min bɛ fiɲɛw ci k'o kɛ ni k'o kɛ carininba ye a ka hinɛ ɲɛkun tilenna la yala ala wɛrɛ de don wa ala n'o farala Alahu taala kan ka fiɲɛ nati ala sekɔrɔ taara amma ka bɔ fɛn ma kafiru bɛ fɛn min filankafoya n'a ye yala masa min ale de bɛ adamaden dali sin ni densow kɔnɔ o tɛmɛnen kɔ n'i sara a bɛn'i lakunu ani masa min n'o b'aw garisɛgɛ mina sa ka bɔ san na ni sanji nali ye ani dugukolo la ni fonifɛnw fonini ye yala ala wɛrɛ de don ma Allah n'o farala Alahu taala ka nin baaraw kɛ wa ya Muhamadu a fɔ a to aw a to aw ka na n'a ka dalilu ye n'aw kɛra sadiqina tiɲɛtigiw ye ko ala wɛrɛ faralen bɛ ne kan ya Muhamadu a f'u ye maa si dɔnniyali kɛ maa min bɛ sankolo wolonwula kɔnɔ ani maa min bɛ dugumakolo wolonwula kɔnɔ maa si tɛ ko dogolen dɔn fo n'a kɛra Alahu taala kelen pe ye kafiriw t'a dɔn waati min yubasuna n'u bɛn'u kunun don min bal yala nin bal t'a bila yɛrɛ nin ye hali de ye yala daraka ilmu kafiriw ka dɔnniya taara digi ɲɔgɔnya ni lahara ko ye o fo i taara ɲininkali ka bɔ a ma balo o kuma bila kafiriw o bɛ siga la kabini alikiyama ko la o kuma bila kafiriw amuna u fiyennen don kabini lahara ko ɲɛ la maaw ko maa minnu kafiriyara ayiza kunna yala n'anw kɛra buguriw ye n'anw faw kɛra ayi na yala anw de don lamukarajuna o bɛna mun bɔ dugukolo jukɔrɔ hada u ye nin layidu ta anw ye anw tigitigi an'an fafɔlɔw ye ka kɔn bi ɲɛ kuranɛ in ma kɛ dɔwɛrɛ ye illa asatiru lawalina fo fɔlɔmɔgɔ tɛmɛnenw ka suranzirin dakan don ya muhamadu a fɔ aw kafiriw ka taama dugukolo kan a ka filɛli kɛ cogo min kana aqibatul mujrim kafiriw ka ko laban kɛra min a ma kɛ dɔwɛrɛ ye fo halakili ya muhamadu kana fujunu man kafiriw kan i kana kɛ fi dayqin kurun na kabini fɛn na yamkuruna o bɛ fɛn min dabali siri wa yaquluna man kafiriw b'a fɔ hadal wa'du ko ni alikiyama don in bɛna tuma jumɛn n'aw silamɛw kɛra tiɲɛtigiw ye a f'u ye a bɛ se ka bɛn an yakuna ba'du lezi fɛn dɔ bɛna se ka kɛ n'o surunyanen bɛ aw ye an yakuna ba'du lezi fɛn dɔ bɛ se ka kɛ radifa n'o surunyanen bɛ aw la tastajiluna bɛ ka goniɲɛni kɛ ni min ye i k'a dɔn i ma. Ala de ye fisamantiya dunge ye maaw kan, walakinna aktharahum nka mɔgɔ sɔrɔ caman bɛ yen o tɛ Alahu taala ka nɛɛma barika da. I k'a dɔn i ma Ala bɛ fɛn dɔn. Kafiriw kɔgɔdisi bɛ fɛn min dogo, a bɛ fɛn dɔn, o bɛ fɛn min bange. A ma wuli fɛn dogolen si la n'o dogolen bɛ sankolo la wala walima ni min dogolen bɛ dugukolo la, f'i k'a sɔrɔ o ɲɛfɔlen bɛ kitabu kɔnɔ min ye kitabu bange n'o ye lawhul mahfuz wala ye. I k'a dɔn nin kuranɛ min filɛ, ale de bɛ kisa kalan kɛ ala bani isra bani isralakaw kan. A kisara fɛn sɔrɔ caman na, olu o kɛlen bɛ ka ɲɔgɔn sɔsɔ fi fɛn min na, kuranɛ n'o caman ɲɛf'u ye. I k'a dɔn Alahu taala wa innahu wa innahu, i k'a dɔn kuranɛ ye kanansira de ye, kuranɛ ye hinɛ ye mumini bɛɛ lajɛlen ye. I k'a dɔn i ma Ala bɛna kiiri tigɛ silamɛw ni kafiriw cɛ n'a ka kiiri tilennen ye. Ala ale de ye garabuli masaya a ka masaya kɔnɔ dɔnni masara bɛ kiiri tigɛ ni fɛn min ye. E k'i wakali sɛmɛ ala ya Alahu taala kelen kan. I k'a dɔn e ya Muhammadu, i bɛ tiɲɛ kan, alimubini, tiɲɛ min n'o bangenen bɛ. I k'a dɔn e Muhammadu, i tɛ se ka su lamɛn waajuli kan na, i tɛ se ka tulo kelen lamɛn du'a wele kan na tuma min walaw ni tulo kelenw y'i kɔdi mudibirina, ala k'aw ni kɔdimaaw ye ka taa. E Muhammadu ma kɛ yaadilɔn ye fiɲɛw kalanbaga ye ka b'u ka filifilibagantoya ma. I tɛ se ka maa si lamɛn ni faamuya ni minɛni ka mɛnni ye fo n'a kɛra maa min ye, maa min bɛ limaniya ayatina, n'anw ka kuranɛ ayaw ye. Olu musilimu n'o kɛra yɛrɛkundibaa Alahu taala ma. Tuma min ni laadaba kumakan wajibiyara kafiriw kan, an bɛna bagan bɔ u ye dugukolo kan, o bɛna kun bɛ diɲɛ laban tuma. I k'a dɔn adamadenw olu kɛra la yuqinuna, tɛ danganiya bi ayatina, n'anw ka kabakow ye. E ka don ko suma n'a suro an bɛ anw masa bɛ kununi kɛ o mantɔn kelen kelen bɛɛ lajɛlen na, an bɛ jamakulu kelen kelen kunu a kelen kelen bɛɛ lajɛlen na kabini maaw la, maa minnu bɛ nkalontigɛli kɛ na anw ka ayaw ye, olu o bɛ ɲɛfɛ mɔgɔw la jɔ ka kɔfɛ mɔgɔw ma kɔnɔ. Hal iza tumana min ni kafiri bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ jɔ kɛnɛ kan, Ala b'a f'u ma: aw ye ne ka kiraw nkalon nɔgɔya, u ni n ka aya kabako minnu y'a y'u nkalontigɛya n'o ye, ka sɔrɔ aw ma lamelegeli kɛ ni aya ninnu dɔnni ye iliman dɔnni na, amma walima fɛn kelen bɛ jumɛn don n'aw kun kɛra ta'maluna, n'a b'o baara. Laadaba kuma wajibiyara kafiriw kan ni fɛn ye, o y'u yɛrɛ kun tigɛ ni min ye, olu o se ka kuma nɛn bɛ min se ka fɛn bɔ. Yala makan kafiriw ma se k'a ye wa ka bɔ anw masa anw ye su da n ko sɔn maaw ka sabati su kɔnɔ, an ye tile da tile da k'o kɛ mɔbisiran yelenbɔbaga ye. I ka dɔn kabako caman bɛ fi zalika, su dibi finya ni tile ka yeelen bɔ la, kabako b'a la maaw ye, maa minnu bɛ limaniya. E ka donko suma, u bɛna fiyɛli kɛ buru la don min ma, n'o kɛra maa bɛɛ lajɛlen bɛ siran. Maa min bɛ sankolo 7 la, maa bɛɛ bɛ siran. Maa min bɛ dugumakolo 7 la, sira min don, sira min b'i di saya ma, f'a mana kɛ maaw ye, maa min fɛn min ye Alahu taala ja, o ye Seyidina Jibril, Mikael ni Sarafil, malikal mawti ye. Wa kullun, kelen kelen bɛɛ kabini adamadenw na a ta, o bɛɛ nana Ala ma dakhilina, i kuma dɔgɔyalen nana a ma. Ne ka kuma ye min fɛ, e ɲɛ bɛ kulu in na, e bɛ kulu bisigiya jamidatan, komi kulu sigilen bɛ k'i jɔ yɔrɔ kelen, kulu a bɛ ka tɛmɛ marra sahabi kaba se ka tɛmɛ cogo ɲɔgɔn na kosɛbɛ, a bɛ ka k'a jɔlen don. E yɛrɛ bɛ dugukolo min kan, e hakili la k'i jɔlen don. La ilaha illallah, vitesse dan. A banna. A banna. Ayo. I bɔra su min na fajiri la sisan, i bɛna se o su ma sisan. I b'a yɛlɛma ka di yan. Allahu akbar, sunu Allah, nin de ye Ala ka baara ye. Masa min atqana kulla shay'in, a ye fɛn fɛn dilan a y'i cɛɲa. I ka dɔn Allahu taala khabirun, Ala ye dugulen ye ni fɛn ye aw bɛ baara min kan k'a kɛ, Ala b'a kalama. Mɔgɔ o mɔgɔ N'i nana ni ɲuman ye n'o ye la ilaha illallah, n'i nana n'o ye alikiyama don, fɛn b'i ye min ka fisa minha ka tɛmɛ i ye min fɔ, baraji bɛ di min ka fisa n'a ye ilaha illallah ta. N'i b'a fɛ k'o ye, a to yen k'a fɔ bagaw nini, i n'a bɛ ɲɔgɔn ye. N'i y'ale kɔni ta, i t'a ye fiyewu. Allahu akbar. Mɔgɔ min ni mɔgɔ min nana ni juguman ye, n'o ye filankafoya ye, o y'olu ɲɛda biri finnaari jahanama kɔnɔ, u b'u buru kubbat wujuhum finnar. Allahu akbar. U bɛna aw sara. Ne bɛ ɲininkali kɛ, yala u b'u aw sara jumɛn na? Fo n'a kɛra fɛn sara ye aw kɛra ta'maluna, bɛ fɛn min baara. Innama u ye ne Muhamadu yamaru an abuda rabba hadhihi albaldati, nin dugu in ma, ko ne k'o de bato, dugu in ma. A ma fɔ dugu o de ko a fɔra ye ne dugu ma sura ni ani sanfɛla, a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn ta. A ko liilafi quraishin ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf, a ye jumɛn fɔ? Falyabudu rabba hadha al-bayt, nin ko rabba hadhihi al-baldati. Don ye alikaba ye, alikaba ma don ye Makan ma, parce que dugu bɛɛ y'a ka dugu ye, nka sa a ye i tɔgɔ da Makan kan. I t'o dɔn k'o ye kojugu ye, f'i ni i ka kɛlɛ ta k'i bɛ taa bin a kan. I b'a dɔn sisan k'i ni Ala bɛ ɲɔgɔn na. Allahu akbar. Masa min haramaha, masa min ye Makan yɔrɔ kɛ hɔrɔma yɔrɔ ye, kullu shay'in, fɛn bɛɛ lajɛlen masa min ta ye, o ye ne yamaru ani akuna, ni ma ne ka kɛ minal muslimina, silamɛw dɔ ye. Yamaru dira ne ma ko ne ka kuranɛ in kalan. O de kosɔn mɔgɔ min ni maa min ye kalan sira sɔrɔ ka taa kuranɛ kalanni ma, i nama tigilama ka kalan sira sɔrɔli nafa bɛ a yɛrɛ kun ɲɛ. Maa min n'i filila, n'i ma limaniya ni kuranɛ ye, e k'a fɔ a tigilama ye ni Muhamadu minal munzirina, ni ye minal munzirina, n'i y'a kɛ munzirina dɔrɔn, ye babalimɔgɔ ye. Ismul fa'il ni ismul maf'ul, munzirina o ye ismul fa'il ye, n'i y'a kɛ munziri, ismul maf'ul ye. Minal munzirina, ne ye bagabagalibagaw dɔ ye. Ya Muhamadu, e k'a fɔ tanu tanu bɛ Ala ye, wajibi don. Ala bɛna a ka kabako yira aw la, aw bɛn'o dɔn. I ma ma kɛ gafili ɲinɛ masa ye ka bɔ fɛn ma, a bɛ fɛn min baara. Ni ye kisa ko fɔ sura ɲɛ makiyatun ma, nka fɔ n'a kɛra inna alladhi farada aya kelen, o jiginna ka Ala kira dɔlen to jufa ani alladhina atainahum kitaba aya kelen, ka taa lana jahilina. N'a bɔra o la, a bɛɛ lajɛlen aya 87 walima 88 de bɛ sura in kɔnɔ. Bisimilah. An ye kalan daminɛ n'Alahu taala tɔgɔ barikama ye, diɲɛ nɛma lɔbɔlen tigi Alahu taala ye, arahimi laara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi do. Sin mim ta, ale de tɛ sida, ale tɛ sama. N'a bɔra ta fila in bɛ sama fa sin mim. Atomique dilanna nin de ye, bombe atomique a dilanna nin de ye. Ta الطاقة, courant min bɛ taa n'a ye. Sin السرعة, ميم matière, مادة مادة matière. A dilan ni matière min ani matière tɔw tɛ kelen ye dɛ. O wulilen bɛ yɔrɔ nɔfɛ saba k'aw k'a bɛ tahsibu kɛ, tahsib uranium. Ha, olu ko Israël y'a ta dilan, fɛn ma k'o la ko ko ka diɲɛ bɛ wuli u nɔfɛ, u t'a bila. Waaleykum salaam. Ahan, amin. 30. Han han. Ahan. Mhm. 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 Nin ye kitabu ka yaw ye alimubin, min kɛra nkalon bangebaa ye ka bɔ tiɲɛ cɛrɔ. Anw masa bɛ kisa kalanni kɛ e Muhamadu ma min nabayi Musa, kabini nabila Musa kibaruya la. Ani Firawuna ka kibaruya an b'a kalima ni tiɲɛ ye maaw i k'a lamɛn yuminuna maa minnu bɛ limaniya i k'a dɔn Firawuna a y'a yɛrɛ kuncɛ bonya Misira dugukolo kan a ye Misirakaw kɛ siya an jamakulu farafaralen ye jamakulu dɔw bɛ a kɛlen bɛ k'olu lafiliya ɲini kabini Misirakaw n'o ye Banisiralakaw ye olu ka denkɛ wolotɔ a b'olu kantigɛ u ka denmuso wolotɔ a b'o ɲɛnamaya tiɲɛ ala ka kɔrɔbɔ kosɛbɛ ko den dɔ bɛna wolo Banisira k'i ka fanga banni sababu ko la i k'a dɔn Firawuna kana Firawuna kɛra minal mufsidina tiɲɛnikɛlaw dɔ ye a ko ko nin min filɛ ko o tɛna wolo sango ale ka fanga ban sababu kɛ ɛɛ ala ko ko ne ma wa n b'a wolo ka taa lamɔ i ka so a tɛ da wolo ma dɛ a bɛ lamɔ i ka so Allahu akbar anw masa de b'a laɲini sanga ni waati bɛɛ an ka fɔnɛsireya maaw ka ni an ka sɔnni fɛn ye maaw jɔra maa minnu na dugukolo kan an b'o tigilamaaw de kɛ dugukolo ɲɛmɔgɔw ye an bɛna olu de kɛ alwarisina dugukolo tiɲɛtabagaw ye tubabuw nana yan fɔlɔ a y'a sɔrɔ fanga bɛ yan u ye bɛɛ mara olu yɛrɛ yadara ala ko ko n b'aw labɔ yan ni dafiɲɛ ye nka a fɔ k'u b'u labɔ dɛ dafiɲɛ u yɛrɛ ye kuma min fɔ k'o bila ko convention o tɛ da jɔ o kan i b'i ka convention dilan i t'a dɔn a bɛ taa laban min na i y'a faamuya kosɛbɛ kɛ i yɛrɛ bɛ jigin a kɔnɔ e hakili la k'i bɛ nin la a ka bɛn karisa ma e ye maa minnu e bɛ ka minnu miiri olu bɛɛ si bannen don i kɛlen bɛ ka minnu exclure olu de ye simaw ye olu bɛ ko bɛna k'olu de ɲɛna o tuma ko t'i ta ye ko ye ala ta ye ala ko cogo di wa numakkina an b'a fɛ ka mafawuyali kɛ olu de ye Misira dugukolo kan an bɛna Firawuna yɛlɛ ni ɲɔgɔnya a n'a ka premier ministre Hamana an'u fila ka kɛlɛbolo kabini maa laafulen ninnu na an bɛna fɛn yir'u la kanu o kɛra yahzaruna bɛ siran fɛn min ɲɛ fanga banniko tun bɛ siran o de ɲɛ o fanga banniko de nana kɛ ninnu ye ayiwa a bɛ n'o kɛ cogo di sa anw masa ye waayi kɛ ka taa nabila Musa ba ma an k'a ma e ka sin di i den ma bɔn ni nin tɔgɔ a y'o dogo a tɔgɔ dogo an ka taa dɔ a bɛ dɔ fɔ k'a tɔgɔ Yohani don dɔw ko k'a tɔgɔ ye Loha Bunuhani de i y'a faamuya Yohani don ni ala tɔgɔ sɛbɛnnaw y'u ka ala tɔgɔ sɛbɛn n'u bɛna tila u bɛ Yohani don u b'a sɛbɛn a jukɔrɔ u bɛ Yohani don sɛbɛn a jukɔrɔ dɔw b'a kɛ n'u bɛna nasi sɛbɛn u bɛ Yohani don u b'o sɛbɛn u b'a sɛbɛn sanfɛ fɔlɔ ka sɔrɔ ka nasi sɛbɛn n'i ye nasi sɛbɛn fo Alahu taala bɛ barika don i ka nasi la a b'a jaabi ayiwa ɔ mun bɛna kɛ yarɔ diɲɛ masakɛ bɛɛ diɲɛ ɲinina bɛɛ i b'a sɔrɔ teri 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 fila fila b'a bɛɛ bolo ɲuman teri ani juguman teri soma teri bɛɛ Firawuna somaw b'a bolo soma minnu b'a bolo o y'a ka filɛlikɛla ye dɔw bɛ yen olu bɛ tile lajɛ ni dugu jɛra san'a ka bɔ olu bɛna tile kibaruya fɔ a ye bi tile nin de bɛ kɛ nin de bɛ kɛ nin de bɛ kɛ dɔ bɛ yen o bɛ dɔgɔkun kibaruya fɔ a ye dɔ bɛ yen o bɛ kalo ta fɔ dɔ bɛ yen o ta ye san o san min k'o bɛɛ ɲɛ o ye santigi ye min bɛ san min b'a bɛɛ ɲɛ sa a y'o wele ko ka san san lajɛli k'a ye a ye san lajɛli k'a a ko ba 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 ɛ k'o ye mun ye ee aa bali ba ee a bɛɛ ni n da ko la cɛ komi komi Isa Hayidara bɛ yen wa k'a bɛɛ ni n da ko la cɛ a ko masakɛ nin man ɲi dɛ a ko mun don a ko den dɔ de bɛna wolo a ko a lajɛ a lajɛ k'a cogo dɔ fɔ n ye k'a ɲɛfɔ n ye cogo dɔ Den kɔni bɛ wolo, ni den wolola fanga bɛ tila, a bɛ tiɲɛ dɛ. Den de bɛ fanga tiɲɛ. A k'a ma wolo fɔlɔ. A ko baasi tɛ. N'a ma wolo fɔlɔ, o tuma a tɛna wolo sango ne ka fanga ka tiɲɛ. N'a y'a sɔrɔ a bɛ wolo Misira yan de, n'a ye wolo diɲɛ wɛrɛ, diɲɛ fan wɛrɛ fɛ, n t'o dɔn. Ni Misira kɔni don yan, a ko a bɛ yan de. Ɔ, o yɔrɔ bɛɛ k'u ka maternité dilan. Muso bɛɛ ka jigin sage-femme bolo. Ale de fɔlɔ ye sage-femme bila. Ni san fɔlɔ kɛra, denkɛ o denkɛ wolo, u y'a bɛɛ faga. San filanan, denkɛ o denkɛ wolo, u y'a bɛɛ faga. San sabanan, denkɛ o denkɛ wolola, u y'a bɛɛ faga. San naaninan bɛ taa tuma min, yɔrɔ n'a den b'i kɛrɛfɛ, san kelen, san fila, san saba, a b'a sɔrɔ a ye ko de ɲɛdɔn, u b'a fɛ k'i n'a bɔ ɲɔgɔn kan. San naaninan bɛna se tuma min, ale yɛrɛ ka minisiriw, a ka minisiriw, o nana fɔ a ye ko patɔrɔn, ko den faga, cɛman faga min k'a bɛɛ faga san o san, olu de bɛ baara k'an ye. Filɛ, an ka sisan minnu b'an bolo, olu kɔrɔbayara, an sigaren b'u n'an musow ma, an b'a fɛ k'olu ligide ka bɔ yen ka denmisɛnw nati. Denmisɛn tɛ yen, i t'a filɛ. A ko o tuma an b'a kɛ san kelen min, an bɛ fagali k'o la, o sanna yɛlɛma an tɛ fagali kɛ. O y'a kɛ ten. San min ni fagali tɛ k'o la, Haruna wolola. San min ni fagali bɛ k'o la, Musa wolola. Musa wolola san min, Musa Samiri fɛnɛ ba jiginna n'a ye, o ye ɲɛmɔgɔden ye, o y'o jigin, o taara o bila kuluwo la. Musa Samiri ɲamaden de ye, ba taara bila, a taara bila kuluwo la. A taara bila kuluwo la tuma min, o tora sa, jiginda bɛ ka tiɲɛ lajɛ. Musa wolola san min dɔrɔn, a wolola su min fɛ, njɛgɛla ye diɲɛ da yɔrɔ ma ko den wolola sɔrɔ. Ko den wolola sɔrɔ. La hawla wala, a kɛra komi n'i ye jɛgɛ wulu tɔ nɔ, a ka sɔrɔ a ma s'a ma, a bɛ girin min kɛ, walima n'a bɛ se k'o jigin ka k'o don a da cogo min. A ye fagalila bila fan bɛɛ fɛ ka yaala. O ɲinini de kɔnɔ sa, Musa ba bɛ yen. Musa ba kan ka jigin, ba jiginna o su. Masa tinminɛmuso in, u y'u ɲininka ko yala ko denw jiginna, a ye k'a kalama. Ko sɔrɔ an kɔni ye fɛn fɛn jiginna, an y'a ye cɛman don, an y'a bɛɛ ladi fagalikɛlaw ma. Sɔrɔ denkɛ wolola, nka an y'a bɛɛ lataa. Musa ba jiginna min bolo, o bɛ yen, ko Musa ba ma, a ko i den mara i bolo, i den ko diyara n ye kabini Ala n y'a ye don min, a diyara n ye ka tɛmɛ fɛn o fɛn ni delila k'a ye, ni kɛra den fɛ ka tɛmɛ a bɛɛ kan kosɛbɛ. O de Ala ko wa alqaytu alayka mahabbatan minni. Ni aya ye wa alqaytu alayka mahabbatan minni, o fɔlen, Musa ba ale bɔra, politigiw y'ale bɔtɔ ye. U ko cɛ, i bɔra yan mun na? Ma ko n terimuso de bɛ yan, n terimuso de bɛ, n bɛna bɔ a ye. N'o fɔra, ni politigi minnu y'i ɲininka, n'olu y'i bila ka tɛmɛ, dɔw wɛrɛw bɛ na, u bɛ fɔ i ko ka don so kɔnɔ. A ko kun sɛnsɛnnen don a bolo komi irisi ka ko kun dalen bɛ cogo min. La hawla wala quwwata illa billah. Bon, nin kɛlen, u nana fɔ a kɔrɔ ka don so kɔnɔ. U fɔ a kɔrɔ ka don so kɔnɔ kɔrɔ, ba y'i kanto, dɔ Musa balimamusonin ko ko a ko n ba, a ko garidiw nana dɛ. Ko garidiw nana. A ko garidiw nana. Ni garidiw nana, ale girinna kɔrɔ, a ja wulila ka den bilennin tɛ kɔrɔ k'a bila daga kɔnɔ. A y'a sɔrɔ a jiginna, a bɛna ji goniya k'i ko. U bɛna goniya daga min kɔnɔ, a ye den ni finikolon ta k'a bila o kɔnɔ. A hakili bɔra tasuma kɔ. Ale y'i sigi, ale b'o sigi la kɔrɔ, ninnu donna. A y'o kɛ teliya la kɔrɔ, k'i sigi. A y'i sigi yɔrɔ min, ninnu donna. U k'a ma ko muso, ko Sage-femme bɔra e fɛ yan mun na? Ko sage-femme ye n terimuso de ye. A nana bɔ n ye. O y'a ye u ma jigin ni sawaya siya la. Den ma kasi. Mankan ma bɔ den ma a bɛ daga kɔnɔ. A bɛ daga kɔnɔ taa kan. U ye fuyeli bɛɛ kɛ ka bɔ. U tilara u bɔra dɔrɔn ka taa ale hakili jiginna a ye Musa kɔrɔmusonin ɲininka o tɔgɔ ye ko Mariyamu a ko den bilara yɔrɔ jumɛn a ko ma ne ma yɔrɔ dɔn n ma yɔrɔ dɔn a kasira daga kɔnɔ o nana ta ka bɔ daga kɔnɔ a y'a to ji ma k'a la fɔlɔ a nana ji k'a la k'i ko a y'i ko sa kabako daminɛna ayiwa ala ko cogo di wa wahayina anw masaya wahayi kɛ ka taa Musa ba ma ani irdi'i an ko a ma sin di i den ma mami n'i siranna i den ma i k'a fili fili yammi bahari kalzumi kɔnɔ i kana siran a tununi na i kana fɔ junu k'i n'a bɛna fara ɲɔgɔn na anw masa radu anw ye den laseginbaa ye ka d'i ma anw masa ye den kɛbaa ye minal mursalina kiraw dɔ ye a ye kalo 3 kɛ a bɛ ka sin d'a den ma a tɛ kasira den tɛ kasi masa a nana siran a y'a sɔrɔ don o don cɛ b'a fɔ ko den ma sa dɛ don o don den wulila masa ma sa dɛ u b'a ɲini u b'a ɲini u b'a ɲini u b'a ɲini nin fɔlen sa ba sirannen a y'a jigin a kɔnɔ a taara kɛsu dilanla fɛ yen a ko kɛsu dilan ko nana i bɛ kɛsu feere ma k'i b'a kɛ mun ye a tɛ dugu ma ka nkalon tigɛ a ko a bɛ ko n bɛna n den bila a kɔnɔ n bɛna n den bila a kɔnɔ n bɛna n den bila a kɔnɔ a m'a fɔ ko n sirannen bɛ fara kɔnɔ n bɛna den bila a kɔnɔ ko n bɛna a bila a kɔnɔ bon o b'o fasɔn de la ka den bila kabini ale ko n bɛna den bila a kɔnɔ dɔrɔn minisɛkɛ ye miiri jiginna kɔrɔ cɛ cɛman ko in na parce que a y'a sɔrɔ a fɔlen bɛ bɛɛ ye ale hakili jiginna kɔrɔ ale ko bon ko n bɛna a nɔfɛ wula fɛ a ko n b'a bila sani wula cɛ a bɔra dɔrɔn minisɛkɛ y'i bin kɔrɔ ka taa mɔgɔ fagalaw fɛ yen ɔ ko ayiwa ko muso dɔ nana den dogolen b'a bolo ne dun b'a dɔn denkɛnin min ko fɔra a bɛ k'ale de ye ale nana k'a bɛna o de fɔ a nana k'a bɛna o fɔ o b'a kɔnɔ ale donn'u ka min ko salamu aleykum o y'a laminɛ u y'u ka foli kɛ u ka kan na ka tila foli banna dɔrɔn k'a bɛna nafigiya kɛ dɔrɔn ala k'o nɛɛma a ma fɛn ye dɛ a ye bolokɔniden fiyɛ ko nɛ ye mɛ o kɔni min ye ne sɔrɔ o la k'o ye n yɛrɛ nɔ ye sa o cɛ ko k'a b'a lamaga ko yɔrɔ jumɛn ne yɛrɛ ko ne tɛ o nɛ m'a lamaga tɛgɛ ma a y'a kɛ cogo cogo nɛ m'a lamaga o ko ko nin cɛ ye ko kalabanci de don ko a donna yan sisan a y'an bɛɛ fo foli ɲuman na ka tila ka a y'i ban ka fɔ a ka boba kɛ k'u k'a minɛ k'u k'a gosi u y'a minɛ k'a ci ka na n'a ye ka n'a fili kɛnɛ kan a fililen kɛnɛ kan a wulila ka u y'a waraka de ka a ci tuma min n'a wulila k'a kɔ tigɛlen a ko ne kɔ tigɛra maa min nɔfɛ n b'a fɔ n t'a fɔ a wulila dɔrɔn nɛn bilara a nana a ye foli kɛ ko an ka cɛ kalabanci in bɛna ko cɛ kalabanci in natɔ n'a ye foli kɛ min kɛ a ye u ye foli laminɛ a ye foli kuntagala janya sa pour que n'a bɛ min fɔ a bɛna kuma don dɔrɔn k'a bɛ Musa ko fɔ ne ko kalakata nɛn jara da kɔnɔ a tora ka a b'i bolo kala ŋɔnɔ kɔnɔ k'a nɛn jagoya la faga ko cɛ ye kalabanciya daminɛ ko fɔlɔ k'a b'a gosi a b'a gosi fɔlɔ kosɛbɛ u y'a minɛ sen k'a sɛbɛkɔrɔ ci ka taa lafili a lafililen a ɲɛ fiyɛna a gosira ɲɛ fiyɛna nɛn minɛna aa a dalen ko ala ne y'a dɔn nin ma kɛ ne la kunsi kama fɔ fɛnba don nin mana kɛ den min ye den ye fɛnba de ye ala n'i ye nɛn ni ɲɛ segin ma han walayi ni den kɛra yɔrɔ n b'a yɔrɔ ɲini ka taa limaniya n'a ye ala y'o tiɲɛtigiya dɔ la nɛn kumana a ɲɛ ye yeli kɛ a wuli kɔrɔ ka na ka na don a ka yiriw rɔ yiri min kɛlɛ sɛmɛntiyɛn min yiri min ka yiri min ka kɛnɛ yiri minnu ka kɛnɛ a y'o tɔgɔ tɔgɔ ka na i warakasa ka kɛsu ɲumanba dilan kabini ala binna minisɛya la a ma ɲɔgɔn dilan maa ye a ye kɛsu dilan tuma min ka tila a ye kɛsu sigi Musa ba nana a ka duloki donnen b'a kan na Musa ba nana ko kɛsu dilan la i tilara aa ko kɛ n tilara ko kɛsu bɛ min k'a filɛ nin ye ko i ka wari tɛ nin ye ayi ko n y'a kɛ ala kama ko Ba y'a kɛ ala kama. Awɔ, ko i ni ce ni baraji, sisan na ɲuman la sa. A ko kɛsu jumɛn, i tɛ nin ta dɛ, ne de bɛ nin ta. Musa ba siranna. Musa ba siranna. A kɛra Musa ba de, a ko ee muso. A ye fini bɔ a kɔrɔ, diɲɛ fɛn fɔ la. A ko nin kɛra i den de kosɔn. U ye cili min da, kɛra ka a kɔ tigɛ. A ko nin kɛra i den kosɔn. A ko n'i ko k'i bɛ don ni nin cɛ, muso n bɛ sɔn k'i faga dɛ, a bɛ se den ma. A ko i don ka kɛsu in ta. A ye kɛsu ta k'o da kun, Musa ba bilalen b'a ɲɛ. N'a ni minnu bila, a b'u fɔ. A kɛra hɔn, bɛna taa, a tɔgɔ bɛ ka kɛsu bila. U na don yɔrɔ min kɔrɔ, n'u donna Musa dalen na, a y'i to ka Musa dalen min kɛ, a ye kɛsu bila kɔrɔ k'i girin ka kɛ Musa kan, k'a sumusumu. E maa min ne ko gosira maa min ko sababu la, a ye k'a sumusumu, k'a sumusumu, k'a sumusumu. A ye ba ɲininka, e b'a bila kɛsu kɔnɔ cogo di? Ba y'a ka hakilina fɔ, k'o tɛ hakilina ye. A ko na ni finikolon dɔ ye, a y'o da. Ko na ni kɔɔri fu ye, a ye kɔɔri fu ba da. Ko na ni finikolon wɛrɛ ye, a y'o da k'o genge ɲɔgɔn na, ka kɔɔri fu wɛrɛ d'a kan k'o genge datugu na, ka finikolon dɔ da ye, ka kɔɔri fu dɔ da kan, ka dɔ da k'o genge. O tuma hali ni den yɛlɛmatɔ, ni kurun yɛlɛmana n'a ye, a tɛ fɛn k'a la. A y'o kɛ tuma min, a ko an t'a nin ye den fasɔn min ye, ni nin sen duuru tɛ bila kɔ kan, nin bɛ sɔgɔ kɔnɔ de, nin bɛ sɔgɔ kɔnɔ de. Nin ye den min ye, n'a sera a bɔyɔrɔ la, da bɛ yɛlɛ yɔrɔ cogo o cogo, Ala b'o kɛ. A y'o fɔ ba ye, parce que min y'ale sɔrɔ, a b'a dɔn o kɛra den min nɔfɛ, walahi o tɛ manamana ko t'o sɔrɔ. A y'a den dacogo yira ba la. Ala ka hɛrɛ. I y'a faamuya? A ye i sara ka den minɛ, a bɔra, a taara. Sufɛ Musa ba ye den da kɛsu kɔnɔ k'a sɔgɔ, k'a ta k'a d'a kun. Ko Musa kɔrɔmusonin ka bila a ɲɛ, n'a ni maa bɛɛ kunbɛn, a b'a fɔ a ye, a b'i dɛn, a b'i dogo, ni o tigi tɛmɛna, a bɛ tɛmɛ. O y'a kɛ ten, minnu bɛna bɛɛ bɛn, nin b'i ŋɔnɔ siɲɛ, ba b'i dɛn, n'o tɛmɛna, ba bɛ bɔ. F'u nana se dankan na, u bɛna bila tuma min, ba y'a jigin k'a bila ji la, an b'i bolo bɔ a la. A b'a bolo, a bɛ dɔɔni, a b'a fɔ ah, i dɔn k'a ta ka taa n'a ye. Dɔɔni a b'a fɔ i dɔn ka taa n k'a to yen. Komi ala min y'a di kɔnɔ k'a fɔ i b'a sɔrɔ, i b'a to. Donc ayi, ma maa si min y'a den bila kɛsu kɔnɔ fɔlɔ ka t'o bila ji rɔ, a tɛ fɔlɔ ne la. K'a b'i ban dɔrɔn, ala ko jiwoyo ma ko nin tila ɲɔgɔn na. Nin tila ɲɔgɔn na. Jiwoyo nakɔrɔ ale furan ka kɛsu furan ka t'u kɛ ji rɔ fu, ale ye dakuruɲa damadɔ kɛ. Ale k'ale b'i kunkolo kɔrɔ ta, a y'a sɔrɔ woyo tɛmɛna n'a ye. A ye to ka kɛsu tatɔ lajɛ, k'a lajɛ, a kasira ka segin ka na so ka den a denmusonin bila, n'o ye Musa kɔrɔmusonin ye, k'o ka den k'a k'a nɔbɔ. A bɛ n'o de ɲɛfɔ an ye sa, k'a ka den nɔbɔ. Ala ko cogo di? Firawuna dungew ye den tɔmɔ, Musa den bɛna kɛ jugu ye o ye, a bɛna kɛ fujunu ye o ye. I k'a dɔn Firawuna ani Hamana ani n'u ka kɛlɛbolo, olu kɛra xafiina, kojugukɛlaw ye. Den taara, den taalen min kɛ, denmuso bɛ Firawuna bolo, denmusonin kelen. O denmuso kelen min bɛ yen, Ala taara bagi b'o la. Bagi bɔra, a bɛ f'i ye ko kana siran bana ɲɛ, bana min n'a furakɛbaga bɛ ɲɔgɔn kan, kana siran ɲɛ. Sira bana de ɲɛ ni min furakɛbaga tɛ ɲɔgɔn kan. Bana bana ni n'a furakɛbaga bɛ ɲɔgɔn kan, kana siran o ɲɛ. Nin den Firawuna den bagi in bilara a la, ja dabɔlen bɛ Ala fɛ, Musa tila sababu bɛna kɛ denmuso in ye. Wallahu ghalibun ala amri. N'Ala bɛ ko min dilan sisan, a bɛ taa don cogo ɲɛna dɛ. A b'u kun don ɲɔgɔn na, ka taa u bɛ taa bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ, ka ɲɔgɔn minɛ yɔrɔ min cɛw, u bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ yen. U bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ cɛw yɔrɔ jumɛn? Njɛjalaw wulila k'u ka den furakɛ. O ye tabibi wele, ni tabibi min wulila, u b'a ka fura bɔ, a ma kɛnɛya. Ni tabibi min wulila, den ma kɛnɛya. U ye dɔ wele sa, kalabanciba. O ko ko ne kɔni dɛsɛra, fɛn min b'a furakɛ ne b'o fɔ aw ye. A y'a ka fura ma fɛn ɲɛ, a y'a ka fɛn da, a ye turabu da, A ko den fura tɛ ne bolo a k'a dogo fɛn dɔ de la a fɛn in bɛ sɔrɔ ji de rɔ n'i y'a ye i b'a fɔ adamaden n'i y'a ye i b'a fɔ adamaden n'o fɛn sera daji magara den fari ka baji la dɔrɔn a bɛ kɛnɛya e b'a miiri ka bɔ yen wa o ye ka miiri ne o tɛ ala ta ye o de kosɔn siya bɛɛ ismu misiya bɛɛ ye jurumu ye inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'an an bɛɛ nin kɛlen a ye ale ye a fɔ ko fɛn in bɛ sɔrɔ baji de la nka tɛ n'a bɛ sɔrɔ k'a a y'a lajɛ a ko a bɛ sɔrɔ nin kalo ma sinɛ a y'a lajɛ nin don ma sinɛ a y'a lajɛ nin lɛri ma sinɛ lɛri fɔlɔ tile bɔ wagati a bɛ fɛn dɔ sɔrɔ ji la n'o fɛn magara daji magara nin na dɔrɔn n'i y'a ye i b'a fɔ adamaden walima adamaden tɛ ala ma jɛlen kelen d'a ma k'a bɛ kɛnɛya Firawuna sura turula ka poyi ka taa a ka sɛsi sigi danga na ka kurunbolo bila u ka kurun bolo a ye fɔlɔ u bɛ ka nin makɔnɔ u sigilen bɛ dɔɔnin kɔrɔ u y'i se kɔrɔ ka ji woyo ye a bɛ ka kɛsu talon ka na ee fɛn dɔ filɛ ye ji bolo dɛ fɛn dɔ filɛ ye ji bolo a nana se yiri ma a darala yiri la ko fɛn dɔ filɛ ye ji ni yiri bolo o ni o tɛ tɛmɛna n'i y'i bolo sara ka na n'a ye kado bɛ d'i ma la hawla wala quwwata musoden minnu tugu ka tugu kan ka gɛlɛn o nana n'a ye yɔrɔ bɛɛ k'a ta ka na n'a ye a bɔra bulon k'a da Firawuna k'a b'a dayɛlɛ ale ma se mɔgɔ mɔgɔ b'a kɛrɛfɛ si ma se Asiya nan'i dɔn a y'i jɔ a da la dɔrɔn kasifu kɛra ye a y'i to ka Musa y'a kɔnɔ kasifu kɛlen a y'i bolo maga kɛsu la dɔrɔn dayɛlɛ kɔrɔ a dayɛlɛlen kɔrɔ a to ka Musa dalen o yɔrɔ bɛɛ wa alqaitu alayka mahabbatan minni Asiya ni kɛra k'o yɔrɔ bɛɛ mahabbatan minni maa maa y'i ye n'i kanu fili ka bɛn ni kɛr'i fɛ o bɔra ne Ala de yɔrɔ a y'o de fɔ a ye o bɔra ne Ala de yɔrɔ Asiya e ko qurratu aynin li wa laka la taqtulu a nana ko i m'a ye e ka nin den lajɛ sa Firawuna y'a minɛ k'a lajɛ a ɲɛ dara ka dɔrɔn a ni kɛra fɛ ka taa a siranna a siranna ka taa a ni kɛra fɛ ayiwa Ala ko cogo di den bɔlen Firawuna muso ko ko nin ye ɲɛ ka ɲɛnajɛ fɛn ye ne ye ani Firawuna ye aw kana den faga a bɛ se ka bɛn den bɛna nafa walima an bɛna den minɛ wala dan k'a k'an den ye olu o ni den ka ko bɛ taa la minɛ o t'o dɔn a ye adamaden bɛɛ o tun ni min ma adamaden bɛɛ Allahu akbar Nabilayi Musa ba dusukun labanna farigan o lankolon don i k'a dɔn Musa ba surunyana latubudi a bɛ ɲini ka bangeni kɛ ni den ye k'a fɔ a den don lawula an rabatna n'a sɔrɔ n'anw masa tun ma sirili kɛ a dusukun dara ni sabali ye dɔw b'a fɔ k'a den don Ala ko kana fɔ dɛ. Ala dɔn bɛ yen tawhidi bɛ yen tawakulu bɛ yen tawakulu y'a dama fɛn dɔ ye i b'i wakali sɛbɛn Ala ka fɛn dɔ la ni fɛn min n'a nan'i ma i ka kunbɛn i tɛ se k'a kunbɛn a nana dɔrɔn i b'i wakali sɛbɛn Ala kan Ala ka parce que kana taa lawuli ko n ye wakali sɛbɛn Ala kan ka bin a kan ka n'o kɛ maa tɛ Ala kɔrɔbɔ sitani ko nabila Isa ma k'e ma ko Ala bɛ se fɛn bɛɛ la k'e k'i to kulu in kan k'i fili fɛ ko Ala b'i kisi a ko adamaden tɛ Ala kɔrɔbɔ n'Ala y'i ɲini ne e y'i ɲini sisan n t'a kalama Ala bɛ n kunbɛn o tɛ n ka laɲini ye nka ne t'a kɛ ni y'a kɛ bɛ komi n bɛ ka n ka diyaɲɛ de kɔrɔbɔ i farati la dɔrɔn Ala y'i labila Allahu akbar litakuna an ye nin kɛ mun kosɔn Musa ba ka kɛ minnu dɔ ye ka bɔ ala o k'a ye layidu min ta k'a b'a dafa ko ye tiɲɛ ye nabila Musa ba ko Musa balimamuso ma a ko den in nɔbɔ a b'a surati balimamuso ye yeli kɛ ni Musa ye Ka bɔ yɔrɔ jan na a bɛ k'a bɛɛlɛn. Firawuna la yashuruna olu t'a dɔn ko den muso bala muso bɛ den kalama. Wa haramna al-maradi'a muso muso bɛ sin di den ma an y'a bɛɛ ka sin min haramuya nabilayi Musa kan ka kɔ a seginni ye ka taa ba fɛ yen a nali min ye a na min ka tila ka kɛ ka kabulu kɛ makɔnɔ ye o tuma kuma banna ye. N'i ye barika da Ala ye sori nima i ka barika da nafa bɛɛ linafsi yɛrɛ kun de ye mɔgɔ min n'i kafiriyara i ka dɔn ne ma ani yun ne ma ye masa kaarilen ye ka bɔ o tigilamaa ma masaba don a ka baaraw rɔ nɛgɛli jira sa min kun hami b'a la hami banna parce que fɛn mana fɔ adamaden hami b'i la n'i ɲɛ dara ka sɔrɔ hami banna ee i m'a ye ni cɛw ye ɲɔgɔn sɔrɔ muso min na n'u girinna nɔfɛ hami bɛ bɛɛ la ni e min b'a ta n'i y'a ta dɔrɔn n'a donna tile 2 tile 3 dɔrɔn furu yɛrɛ ja dan bɛɛ ye kalo 3 ye. Furu ja dan bɛɛ ye kalo 3 ye. Aw de bɛ k'a fɔ k'u ka dɔ bɔ a la karamɔgɔ kɔni ye min fɔ an ye a ja dan bɛɛ ye kalo 3 ye a tɔ bɛɛ sa a tɔ bɛɛ ye kɛnɛ kelen.